Tungaranke 147 ni ninnu kɔni tun bɛ gɛlɛya la Niger jamana kɔnɔ, olu seginna ka na Mali la. Burkina Faso, yen jamana ɲɛmɔgɔ, olu ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko bɛnbɛnbɛn sigilen don olu ka jamana kama. Ale ni Point G, cɛ dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ, ni o ka baara kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka denmisɛnninw kɔni bɔnɛ u ni na, tɛgɛ dara nin cɛ in kan. An balimaw, an bɛna ni kibaruya ni walanwalanw ye aw ka bi don kibaru kɔnɔna la. An ka bi kibaruya fɔlɔ, o kɔni bɛ tali kɛ Mali tungaranke minnu kɔni tun bɛ gɛlɛya la Niger jamana kɔnɔna la. Mali jamana ɲɛmɔgɔw, olu ye dɛmɛ don u ma u ka se ka na jamana kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini waati jan ko maliden dɔw kɔni tun bɛ yen nɔ, ko olu kɔni tun bɛ cɛncɛn sanfɛ Niger jamana kɔnɔna la, k'a sababu kɛ ni maa ninnu Algérie jamana fintigilakaw, olu kɔni ye u gɛn ka bɔ u ka jamana kan. Ninnu kɔni tun ye tungaranke ni ninnu kɔni tun bɛ fɛ ka don nansara jamanaw kɔni kɔnɔna la ni kɔgɔji bolo ye. Nka ninnu kɔni ka taama, o ma se ka sira sɔrɔ. O kɛra sababu ye u kɔni seginna ka na u bila Niger yen frontière la. Ni mɔgɔ ninnu kɔni, u ye degun caman kɔni sɔrɔ, nka u kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ladɔnniya u sɔrɔ yɔrɔ kɔni na. O hukumu kɔnɔna la, Mali jamana ɲɛmɔgɔw, olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan walasa cogoya min na u bɛ se ka segin ka na Mali kɔnɔna la. O hukumu de kɔnɔna la, mɔgɔ 147, olu seginna ka kɛ ni arabadon ye, avril kalo tile 4. Ko ni mɔgɔ minnu kɔni seginnen filɛ, a yɛrɛ la k'a fɔ ko denmisɛnnin saba tun bɛ u la, ale ni muso saba fɛnɛ. Nka hali bi, Mali jamana ɲɛmɔgɔ, olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɔni tɛ wulikajɔ kɔni bannen ko, sabula ko u kɛlen bɛ ka wulikajɔ damadɔ kɔni fɛnɛ boloda, ni olu kɔni bɛna tali kɛ ka ɲɛsin malidenw ma m'olu kɔni bɛ Libi jamana kɔnɔ gɛlɛya la. Ko o sababuya la, mɔgɔ 600 ni kɔ, olu kɔni fɛnɛ bɛɛ bɛ se ka segin ka na Mali jamana kɔnɔna la. Hali bi, Mali tamadenw, olu ka kibaruyaw hukumu kɔnɔna la, marisi tɛmɛlen na, tungaranke 135, dɛmɛ donna olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma u ka se ka na Mali jamana kɔnɔna la. O jama in kɔni na, a yɛrɛla k'a fɔ ko muso 25 kɔni tun b'o la, ale ni denmisɛnnin 13. Hakilila jiginna san 2022 kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a juin kalo tile 22, Libi o kɔgɔji bolow kan, bato dɔ binna yen nɔ. O sababuya la, maliden 22, olu ni tor'o la. Wa a yɛrɛla k'a fɔ ko o mɔgɔ sata ninnu na, ko denmisɛnnin saba, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ o la. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Burkina Faso, yen jamana ɲɛmɔgɔ, olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛnbɛnbɛn sigilen don olu kama. Kibaruya minnu sera ma, olu ye a yɛrɛ k'a fɔ arabado mɛ kalo tile 3, Burkina Faso yen fintigilakaw, olu ka minisiri, ni o ye ministre de la Défense ye, Kasum Kulubali, ale kɔni ye fasoden jɛkuluw fara ɲɔgɔn kan walasa u kɔni bɛ se ka kibaruyaw kɔni falen falen u ni ɲɔgɔn cɛla la. O kibaruya di de kɔnɔna la, a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛnbɛnbɛn sigilen don olu ka jamana kan. Ko wa ko o hukumu yɛrɛ kɔnɔna la, ko maaw bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ taa don olu kɔni ka pankuru boliyɔrɔw kɔni na. O kunnafoni di ninnu senfɛ, ko wa fɛnɛ ko o mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ dankari kɛ olu kɔni ka hakɛ dɔw kɔni na, ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye olu kɔni ka espace aérien, ni a yiralen don k'a fɔ ko maa wɛrɛ kɔni man ka se yen nɔ ni olu ka yamaruya tɛ. Ko o mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka sɔrɔ olu ka yamaruya tɛ. A tilala fɛnɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ, u b'a fɔ ko u bɛ olu dɛmɛ jatigɛwale tabaw kɔni kɛlɛli la, ko o mɔgɔ ninnu kɔni caman ta ye dalakuma de, ko sabula ko u kɔni tɛ ka kɛwale kɔni kɛ mun bɛ se ka olu dɛmɛ ka jatigɛwale tabaw kɛlɛ. K'an bɛ don min na i ko bi, ko olu kɔni mago bɛ fɛn min na, ko o kɔni ye minɛnw de ye u bɛ se ka jatigɛwale tabaw ka olu kɛlɛ ni minnu ye. Ko nin waati laban ninnu na, olu ka wulikajɔ, olu kɔni bɛ ka o kɛ ni u yɛrɛ kɔni seko damayira minɛnw ye. Ko nka mɔgɔ minnu b'a fɔ ko u bɛ olu dɛmɛ jatigɛwale tabaw kɛlɛli la, ko ni olu kɔni tun ye u jɔ u jɔyɔrɔ la, ko olu kɔni tun bɛ se ka u yɛrɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la. K'a bɛ waati min na i ko bi, ko olu kɔni mago tɛ maa wɛrɛ ka finitigilaka la, ko olu yɛrɛ kɔni ka finitigilakaw, ko o kɔni bɛ olu mago ɲɛ. Ko nka ko fɛn kelen min ɲati bɛ olu ye, o ye kɛlɛkɛminɛnw ye. Ko olu kɔni ye dɛmɛ caman kɔni ɲini, ko nka hali bi maa minnu kɔni bɛ yen nɔ, ni u bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye u partenaires ye, ko u kɔni si ma se ka u ŋaniya yɛrɛ olu la kɛlɛkɛminɛnko la. Ko o waleya ninnu de y'a to olu kɔni ye a faamuya ko olu kɔni ka partenaires ninnu kɔni, u bɛ mun kɔni bɔ u da kɔnɔ, ale ni mun bɛ u ŋaniya la, ko o kɔni tɛ kelen ye. Ko ni mɔgɔ min kɔni ma se ka kɛlɛkɛminɛn di olu ma, ko o tigiw kɔni kan'a fɔ ko u bɛ na ni u ka finitigilakaw ye olu ka jamana kɔnɔna la, ko sabula ko jamanadenw, ko olu kɔni bɛ olu jigi wɔrɔ. Ko hali laban in na, ko olu kɔni tun ye finitigilaka 50.000 ɲɔgɔnna ɲini, ko nka an bɛ waati min na i ko sisan, ko maa minnu kɔni ye u kan bɔ o ko nɔfɛ, ko o kɔni bɛ mɔgɔ 90.000 bɔ. Nin bɛɛ lajɛlen walasa ka yɛrɛ k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛnko b'u la, ko u dɛmɛbagaw, olu kɔni ka a lajɛ u ka fɔtaw ale n'u ka kɛtaw, olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Point G cɛ kunkolotɔ dɔ, o kɔni kun bolila ka bɔ yen nɔ, sabula a ye denmisɛnnin dɔ faga. Kibaruya min sera a ma, olu kɔni de ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin cɛ in, ko a kɔni kun yirala k'a fɔ ko kunkololabana de bɛ a la. Ko fɛn min kɔni yɛrɛ y'a se Point G yen nɔ kabano la, Ko o kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ, ko Kayi yen dugu bɛ yen nɔ, ko Sajo la. Seerew ka fɔ la, ko a ye a kɔrɔkɛ den dɔ de faga yen nɔ, ni o si bɛ taa san 6 ɲɔgɔnna la. Yen finitigilakaw, olu kɔni ye a minɛ, nka olu ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ, olu kɔni sigala a hakiliyanfan na. O kama, olu kɔni ye a bila ka na Point G yen kabano la. Nin cɛ in, ale yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ furakɛli de kama, nka ani a sigiɲɔgɔn wɛrɛw, olu kɔni de fɛnɛ nana don ɲɔgɔn na, ni a yɛrɛla k'a fɔ ko o sigiɲɔgɔn ninnu yɛrɛ fɛnɛ, ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka dutigi, ko o fɛnɛ tun ye kunkolotɔ dɔ ye, o fɛnɛ tun bɛ furakɛli la nin yɔrɔ in na yen nɔ. Ko tɛnɛn tɛmɛlen, nin cɛ in, ale kɔni sigiɲɔgɔn minnu kɔni tun bɛ nin yɔrɔ in na yen nɔ, o muso, o kɔni de wulila ka taa ci dɔw la. Sɔnni ka muso segin, denmisɛnnin fagala in, ale kɔni ye muso den ta ni ka taa ni o ye mɔgɔ tɛ yɔrɔ min na. A kɔni talen filɛ ne ka sɔrɔ ka taa muru turu nin den kɔni kɔnɔ siɲɛ caman, ni ka laban k'a kan tigɛ. Nin cɛ in, ale ye nin baara in kɛ waati min na, ko a jiginna ni kuluyanfan ninnu kɔni ye, ko nka mɔgɔ kɔni ma se k'a ta yɔrɔ dɔn. O de bolo ma, a kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ka taa a yɛrɛ sɔrɔ fo Senu, ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko a balimamuso dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ. O muso in, ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun ye kibaruyaw kɔni sɔrɔ bɔlɔlɔ sira fɛ k'a fɔ ko nin cɛ in, ko a kɔni kun bolilen don, ko wa ko a kunkolo man ɲi, a nɔ minɛlen don fɛnɛ denmisɛnnin faga la. O kɛlen, o muso, o yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ tigɛ ni ka sɔrɔ ka finitigilakaw ka olu ladɔnniya. Senu polisiw, olu kɔni ka sɔrɔ ka Falajɛ polisiw ka olu kɔni ladɔnniya. Cɛ in, ale kɔni minɛcogo filɛ nin ye, ni k'a bila finitigilakaw olu kɔni k'a bolo kan. An bɛ waati min na i ko sisan, ko nin cɛ in, ni a yɛrɛla k'a fɔ ko kunkolobana kɔni b'a la, ale nɔ minɛlen don denmisɛnnin fila olu kɔni ka fagali la. A ye fɔlɔ min kɔni kɛ, ko o si tun bɛ taa san 6 la. Filanan in, o yɛrɛ kɔni si bɛ san 2 ɲɔgɔnna la. An balimaw, ni kibaruyaw ne tun b'an bolo ka da tulo kan. Ani ce aw ka tulomajɔ la. Aw ka